commission de gestion de Bambolo, barrage fly, c'est les marqueurs. Commission avait ce calo. Et par ta fin na par capolo de Chicola, quand on office du Niger qu'on a placé, on dirait ça, fin na par Chicola, au delta central, en bela de l'émission, calo, quand il y a fait Jido Chukona Pocho, Bella de l'Imseki, Rosso, Chico in la canne de machine. Et réunion de Sélingue n'a le phare, à Hakebe 349 de Mano et Hake Afa, le milliard francs. Bango ou les Hakemuna, ou qu'on a fait un beau Hake la Focata novembre Caloïs. On est avec Sabavier, Clément, c'est que Clément ne voit pas de Clément, c'est Sélingue de dit Jaman Fra en Aban Clément va te faire. Donc, les recommandations Flofloy, Sélingue Kao, l'énergie au Gadini, continue 349 mois de novembre de l'année. Flana, Anya Fana, Géléo, Géléa sur la Chicoina, Moptimara Fanflena, puisqu'il y a une gagelle. Chama Hakil la Kafo, Sélingue, Marcala, que Sauvé, Chico, Géléa, Yemara, or Ote. Donc, Anya Irani, problème, c'est un créer. Commission pour Hakil qui bloque le Francoka, Hakil Jagabo, au problème c'est qu'à nous donc on Hakil n'a pas fly, on dit à nous à la bière, c'est ça que Bella Gelem c'est que fameux sur le Djiboïna. Sur là, les names sur là, oui, Halpi, programme ni commission à l'atelier sans la au programme respecté pour qu'attacher décembre Kaloma. Donc au couvert et officier de Rio, nous sommes Sénégal, Clément fait Sénégal. Au Lucas Kanani, ou à Haglina, ou à la Guinée, Djigo Tafan fait la fête. Donc au père de Faragnon, au la guerre, au père de Sega, nous sommes sur Djigo la Tchoukomina. Donc au barreau de Bena Blasena, Talo Nata Konada. Donc à monsieur la barrage de la Halamando. Parce que nous avons un barrage à Fodji, donc nous avons un lobby, nous avons un force, Clément même allé. Donc nous avons un Tenado, courant barreau, nous avons un Sénégal, nous avons un Tenado, Clément Natakon. Deren nafa ye pour que an minnu ye commission membre ye ne office bala minnu bɛ ka baara ye sɛnɛ ye ni baara wɛrɛ bala minnu ka baara ye ji traitement laboratoire minnu ka baara fana ye courant bala n'u bɛ baara kɛ ni ji ye bɛɛ ka se k'i ka problème fɔ bon problème mana fɔ sisan bɛɛ bɛ hakilina di an b'a essayer ka fura de ɲini problème maintenant ni problème fɔra ɲinitɔ o de bɛ kɛ recommandation ye n'o ye laɲini ye o laɲini a bɛ ɲini an fɛ an ka fura de ɲini o la sanni ɲɔgɔn ye wɛrɛ tɛ bon laɲini fɛn fɛn quand même ka taa yɔrɔ dɔ na ka se ma laɲini fɛn fɛn ɲinina o laɲiniw olu tɛmɛna laɲini belebele min yɛrɛ kun ɲinina yɔrɔ dɔ in na n'o kun ye k'a fɔ ko ka Sélingue barrage a ka fa hakɛ ka se a dan na sanni kalo salen tɛ n'o ye octobre kalo tile 31 énergie min bɛ barrage gérer olu sera k'o atteindre o y'o sɔrɔ kabini octobre kalo tile 8 donc ali bi vraiment côté o dafalen do an bolo donc c'est pour dire que sans gestion a tɛna gɛlɛya normalement ni Ala sɔnna